na ka fɔ ko jili bɛ n bolo bi ale ma nɔgɔ dɛ n ye Fatim ma nɔgɔ Fatim ne ko tiɲɛ yɛrɛ la bamananw ko e yɛlɛma ka bon kojugu ne ko e bɛ dɔnkili sugu jumɛn dɔnkili sugu jumɛn genre sugu jumɛn yɛrɛ de ka di sabula an y'a ye sisan i nana ka tila ka don ka fɛnw moderniser sugu la même le rythme là hein ça dit beaucoup de choses mais e yɛrɛ nin kun musique mandeng il faut au don déjà et en même temps il doit moderniser bɔra san dɔnkili sugu jumɛn de ka di e nin kun ye walima e Fatim yɛrɛ e bɛ se ka diɲɛ dɔnkili bɛɛ da wa. Ayiwa tarawele kana kuma don da dɛ. Ɲininkali tɛ fili o. Ɲininkali o ye tiɲɛ ye. Ayiwa. Nka n'i kɔni y'i ka vocation de ta k'a fɔ ne bɛ kɛ nin de o fɛn kelen min n'i y'o kanu ni fɛn wɛrɛ minnu bɛna fara o kan k'o bolo fara caya i b'i jija ka s'o bɛɛ la ne m'a fɔ ne bɛ se ka diɲɛ dɔnkili bɛɛ da dɛ mais ne bɛ se ka caman da. I n'a fɔ. Ne kɔni bɛ traditionnel kɛ n bɛ se moderne la. N bɛ traditionnel kɛ. I bɛ traditionnel kɛ i bɛ. N bɛ se moderne fana. Moderne fana na n'a fɔra traditionnel o y'a sugu jumɛn ye. O ye mandeng ye an ka dɔnkili. I n'a fɔ bamanan fɔlisenkɔrɔ bamanan dɔnkili ni fɛn ninnu. Maninka dɔnkiliw ni kasɔngɔ dɔnkiliw. Donc n bɛ n jigin yɔrɔ fin o la dɔɔnin. Moderne plutôt. O y'a sugu jumɛn fana ye. O ye an ka tubabu dɔnkili ninnu a bayɛlɛmalen i n'a fɔ ka décaler ni fɛn dɔ a bɛ fɔ o de ma ko moderne quoi. Ayiwa o faamuyara Fatim an bɛ segin kɔfɛ ka na halisa ne ko e hakili b'a la wa e bɛ mikorojuru ta waati min na e ye mikorojuru ta waati min na ne ko jɔn kelen de kɛra sababu ye ka mikorojuru di e Fatim ma e hakili b'o tigi la maa jumɛn de don. Ni ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ ne wolomamuso de ye mikoro di ne ma. Ale tɔgɔ. Didi Kuyate. Ne tun bɛ tugu mamuso de kɔ. Kabini n bɛ san 3 la. N'a bɛ taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a taara dugu o dugu la a taara jamana o jamana la ani ne bɛ taa. Ale de dɔnkili yɛrɛ kanu don na parce que ale a ka di n ye kojugu. I dan dɔ diya ɲɛ in na yɛrɛ. A kanu kama ne kɛra dɔnkilidala ye. Hali ni maa min bɛ ka i ko fɔ minɛ ka mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ ko i mamuso don bɛɛ ko Umu den de ka Fatim. A fɔ ale yɛrɛ kɛra kasi de ale yɛrɛ kɛra tɛmuru de ka nɔrɔ e la sisan ale de kɛra sababu ye ka mikorojuru di e ma mais o sɔrɔla ɲaga jumɛn de fɛ denkundi de don wa furasi de don wa walima kɔɲɔ de kun don. Tarawele hakili t'o bɛɛ la ale de kɔni fɔlɔ la ka mikoro di ale de ye initié dɔnkili la. Ale de ye n'a tun bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ an bɛ taa a kɛra kɔɲɔ ye a kɛra denkundi ye n'a tun bɛ ko o ko la. Hakili bɛ 2 la an taara Kela ka Kangaba Kela an taara Kela a sɔrɔ jelikuntigi ɲɛnajɛ tun bɛ yen Ala ka hinɛ Kela Bala Jabati la a don u ye ɲɛnajɛ sigi dɔrɔn a y'a sɔrɔ ne tɛ tɛmɛ san 5 san 6 kan u ye mikoro di ne ma a don ne ye dɔnkili da Kelakaw y'u ka dɔnkili da u tilala dɔrɔn ne y'a lamɛn u ye mikoro di ne ma ne seginna ɲɔgɔnna kan ne ye dɔnkili da dɔrɔn Kela Bala y'a dɔn a ko ma dogo Ala ka hinɛ la a jɔyɔrɔ fara man di a y'a jigin yɔrɔ fin a kɔ barikara Kela Bala nana ka na ne tɛgɛ minɛ ko ko ne muso ye dɔnkili da ayiwa ko don dɔ ko nin den k'a ko bɛ fɔ dɛ Ala ka si di hakili b'o don na bon ka mikoro ta fana ka concours kɛ a la ou bien ka fɛn kɛ a la ka jɔ scène yɛrɛ kan la première fois o y'a sɔrɔ ATT ni Lɔbɔ kɛra marraine ye ATT kɛra parrain ye nous les enfants min bɛ kɛ sisan hakili b'a la nous les enfants a émission fɔlɔ daminɛna anw de la donc a concours kɛra ne ye Umu Sangare de ladege ne de kɛra première ye a finale kɛra Grand Hôtel la c'est fait en 94 ne kɛra
marani atute ye pare aywa o famera team lasa Fatim ame al santé blade ame wati korole de la alisa noko kela bala nana ko ale muso e dongli da o dongli le ne ko o le no fe est-ce que bi ame yoro mena ikosa dongli munda kabini i ka dogo o dongli est-ce que e be se ka sika ka sisa ame yoro mena ikosa e be mo koroboli ayi koroboli to ayi koroboli te de bena dongo do d'accord iye balawani ne bala nasa de bala kutura bala dama bala masra balabani ne bala bintu fama de bala kutura bala dama bala masra bala tunya jali de kela bala kera jali ye mande kuina jula lanseni nyagate jula ka banaya adenke folo e banaye jula ka banaya jula musu di musu folo e banaye kala jula sango ibere daga jula jali lu tekelenye salumana tunun jali kuna ibagini jabate jali jula wari mana tunun jali kuna abenyini jula lu yorola sango yo alama ala dugu kolo suma yala ikoro kila bala jali tunye jali kedi ayene ko kansanuya ode yato kumbati nete buskile jali ala nte giringiri nsagula dakan dugole me jona beni dakan bala bani ne bala bintu fama de bala kutura bala tama bala masira isu nya fiere wa meske mo tuguni isu ma fie ka fogo bi mano bane wa ye Fatim mangame mo tuguni no Fatim no ko ni ejiria jide funa kofe no ko bara woro funa be no ebe bara mo nke wa ina fo commerce na anyona on etole no jide ndoro de mawa Omar ni sciences de l'éducation ni psychopédagogue ayako bon c'est quand comme tu me que tu me dis ni psychopédagogue ni pédagogie de kalanke bon ni fait chama donc éducation na taberonne doni plutôt bidoni dem senin ko yara chuchu nya nema asala fenin sika ayre dilisi taro ni anja timine itara ngasu taro ni benane quartier dem sen do itane ngasu ñu soro daayira ko la yara ñu soro dala après ka kala du no mo tugune kala ta tim sen woro fana soro sokon na ya fana donc ni dem sen kadi ni dem sen famnya ni dem sen éduquer ni o kalanke alsa ma bara soro mais ni rek la fait mi jago me fait un quelque la fait ka Jeliani jago era fana do awo ya fana nyogona awo barako ifana besina mara gacha ala fe aiwa ana melbo na fle jama sababu imando bisega bo jina tiga sababu tato sabula ma chama era fana be laminike o era fana kado ka fo ko kalanino kase ni watina wani arabu radio yɛrɛ fana jateminɛ radio yɛrɛ sira ka telitu radio yɛrɛ sababu yɔrɔnin kelen de do i y'a faamu o kuma na an b'a fɔ k'a fɔ ko halisa i garijɛgɛ a ka fara ci Maliba FM ale sanfɛ an y'a fɔ cɛ ye k'a fɔ muso ye k'a fɔ denmisɛn k'a fɔ maakɔrɔba ye ko kɛrɛnkɛrɛnyana maa mun bɛ an bolokɔrɔ bi Fatim Jabate Fatim ne ko diɲɛlatigɛ la ne ko mun de ka di mun de man di e ni kun bɛ jumɛn de fɛ fɛn sugu jumɛn de bɛ diɲɛ kɔnɔ mun man di ma fɛn min n'a ka guni ma nkalon man di ne yɛrɛ ne tɛ nkalon fɛ fɛn fɛn n'a ti ɲɛ kana mɔgɔ nɛgɛ ne tɛ janfa fɛ
marmite alamani fly ko dimni bi no ko be kala ni furu bari be da kané bulu donc fin dama do be galo me dien fin be tien ni galo tiga ni mo tiga le la se ki musala hadi tiga sona ko fin dana tina be nesna galo ni o galo fana dien jigo kulum be ta galo ni flola abe sunye galo ni ni be galo tiga be shmenenge ni kala banchaki ay mambe galontiga am se ka foko abe so jena tike fembe ma o galontiga o wala en gombe ne te galontiga la fe kwani o ine tanai e fe jmen de be mo fana kadi femi kadi ni aywa o luka charenga ibaro mar bene kadi wala kilinya kadni alakan parce que jana tiga kasu ko ju akun tagala kasu mo nini mo bena grom di sagoso mo refana ba sagoso ni ma fa bi mo wala mali ki ma ji ya sabali dusube be wono be se ka kuloke nala mali be sabali be dusubla bi sagoso aywa o jaranye Fatima anya me ka fo ko femi awere dama aw faralen do ɲɔgɔn ni an b'a fɔ ko o ye tɔnbulu walima association ko association b'a aw bolokɔrɔ o kumana ko aw jeli denmisɛnnin gansan ko kɛrɛnkɛrɛnyana Fatim ko e de ye a présenté association ye association sugu jumɛn aw jeli damaw do do wa walima artiste yɛrɛ fana bɛ a kɔnɔ voilà ina fɔ y'a fɔ cogo min na pour le moment en quel cas tondi parce que ni ko association fi ka récépissé sur les cafés de Outoro ako ba kono me ama asoro folo ama récépissé de soro folo mais on connaît farale no ñogon an farale no ñogon kan ka ke puluye ou ne de sougandi que est représenté ka ke ou ka ñemoy donc ne ra bu fo o la kosobe mo yo bolo ñeshi ma fin de do kanu de do ani danaya ala de busara ula ne ka toy konona la namakala denga santa ko artiste bala horonde bala artiste be ka to wono horonde era fana ba horonde bala groupe ni era to ko les voix d'or ina fo il faut la kan ni ngali ke kuma damne ko be balia de jindi sanu ni ronche vu la situation ko be ka tabolo mina na ma fara nyonga ama nyonga mine amai parce que wala jeli be kile jeli be fala e ba story mo ke ni mo ke o ru kile wodi mamso ni mamso be nyonga sorana me ba ma ko ka bo ba ko ka bo mo ti wire chamante u bokulu don ere ayi ini do beta ben kula fade nya be do ni nyonga che ko kasoro ama sebula donc no be nyonga bokulu do fen chamambe balmaya be akona nana e balmaya be ko chamambe ati do awu nyonga che donc moi j'ai vu nécessaire que ni nyamakala den fanata dien jewo je kala bi kala deni babsi ka fo nyonko ni fa bi fo nyonko no ta boy baya la o te wa dinya ayi wali ni deni ba fo nyonko do de bisika kuma oni nyonche dembe ke dengi chugomina amasai bon afana jatiku ula dogayate ni olu tiene no nyonko ya on nyamakala de ke ufunu safne ameke misteri ni gari ku kala boni an fana absa ka me fo nyonko na fora nyonko horo mi manchela am sika o dala kamine donc an be be kilina horo no fana dante bula lando ka jili tora me bulu lagi ama nanyi mi fuyo boke an sabuna ando bulu namne ko na groupe bi dala le ndo jiddim sani be mama bo mala dale lendo siama bo shala activité no go chewbala jili chewbala wana jili muso gansan do mais jili muso gansan de farale no mais chewbala wa bon pour le moment fneke kilindoro ni bana be ba chan kamarai mais alsa ko mi ko damne do dale le lu be chebala muso bala vraiment nakadi mo moyi kana aloki ay kilin mais comme président amseka nyingali choko ila noko dona anatala
aw yɛrɛ ka ŋaniya ye mun de ye aw ka objectif ye mun de ye ni farankan in na yanni aw bɛ récépissé sɔrɔ aw ŋaniya ye mun de ye. Bon an ŋaniya ye fɛn damadɔw ye i n'a fɔ fɔlɔ sisan i fɔlɔla ka ɲininkali dɔ kɛ ko nin jeliya nin tɛ jeliya an ŋaniya ye fɛn dɔ ye ka ɲamakalaya ɲini k'a dɔn sun kɔrɔ fɛn dɔ bɛ ne ka an ka projet kɔnɔna la plutôt e jamu o ye Tarawele dɔ bɛ sɔrɔ Magasa ye dɔ ye Ture ye c'est-à-dire jamu bɛɛ n'i y'an jeli denmisɛnnin kelen fɛn fɛn ta ne yɛrɛ bɛ a la k'a fɔ k'i ka na ni jamu dɔ ye a nana cogo min a bɔkolo ye fɛn min ye a bɛ dɔn cogo min fo ka na se bi ma n tɛ se k'a fɔ an si tɛ se k'a fɔ bon an n'u mansaw bɛ yen an ka mɔgɔkɔrɔbaw bɛ yen minnu bɛ yen halisa Ala k'an ɲɛ m'u la n'u ɲɛ ma datugu fɔlɔ donc a ka d'an ye ka don fo source kɔnɔna la ka fɛnw ɲɛɲini k'u ɲɛdɔn donc an yɛrɛ bɛ se ka émission kɛ a kan an bɛ débatw k'a kan ni siya nana tan de nin nana tan de nin ni nin de ye kelen ye nin ni nin bɛ se ka wele nin na o b'a kɔnɔ a ka d'an ye fana ni Ala ye laɲini sabati an bɛ jɛ ka baara caman kɛ i b'a dɔn n y'o de fɔ jeli ta kana kɛ micro ta in dɔrɔn ye fo jeli ka kɛ baarakɛla de fana ye jeli ni geribu tɛ kelen ye jeliya ni geribuya o ka jan ɲɔgɔn na i ko jɛgɛjala ani baji segin a kan ma tuguni dɛ jeliya ni geribuya tɛ kelen ye wa a bɛ dɔw yɛrɛ fana kɔnɔ ko n'i ye jeli ye dɔrɔn k'i ye fu ye ayi fo mɔgɔw k'u bɔ u kunkolo de la o tɛ tiɲɛ ye donc fɛn caman hakilina caman bɛ an na an bɛna baara kɛ min tɛ dogo Mali kɔnɔna la a ka ca Ala fɛ an ka laɲini fana ni baara ninnu kɛra a nɔ bɛ ye faamuyali bɛ sɔrɔ a la donc Ala ka dɛmɛ kɛ. Amina Fatima an bɛna marché yɛrɛ kɔnɔ sisan ne ko an bɛ yɔrɔ mun na i ko sisan e yɛrɛ ye album joli de bɔ k'a bila sɛbɛn na an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan album joli bɛ i bolo kura bɛ yɔrɔ min na hali ni kura bɛ sen na yɛrɛ fana i da bɛ se ka don o yɛrɛ fana na. Ni ɲininkali diyara n ye ne ye album kɛ mɛ n m'a bɔ. I ye album kɛ mɛ i ma. Album 2 mɛ ni Ala sɔnna a bɛ taa fɔ ko kuma o kuma seli fitinin seliba n b'a 2 bɛɛ lancement kɛ ɲɔgɔn fɛ. I b'a 2 bɛɛ lancement kɛ a 2 bɛɛ baara banna ka ban. A 2 bɛɛ baara banna ka ban. 2 bɛɛ baara banna ka ban kelen o ye jatigiw baroli ye kelen dɔ bɛɛ b'i niyɔrɔ sɔrɔ o la fa tɔgɔ t'o la ba tɔgɔ t'o la o ka kan bɛɛ la donc 2 a bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ ni Ala ni kira sɔnna ɲinan san kɔnɔ 2019 inchallah. O diyara n ye nka an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan degun jumɛn de bɛ i kan musique yɛrɛ kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan degun jumɛn de b'i kan musique yɛrɛ kɔnɔ i ye degun jumɛn sɔrɔ wa degun jumɛn yɛrɛ b'i kan an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan. Bon degun gɛlɛman wɛrɛ tɛ an kan min kɔni ni a bɛ ka anw sɛgɛn yɛrɛ parce que fɔlɔ producteur tun bɛ sɔrɔ parce que producteur tɛ sɔrɔ pour que i ka se ka dɔnkili da i ka fɛn sɔrɔ a la i yɛrɛ de bɛ wari ɲini k'a bɔ bon dans cette vie bɛɛ chance tɛ kelen ye a ka nɔgɔn dɔ ma ni dɔ ye dɔw yɛrɛ bɛ kɛ jelimili ye kɔnɔ n'a ka di i b'i ka album bɔ yɔrɔnin fitinin dɔrɔn i bɛ se ka wari bɔ i kun ka don o de la a bɛɛ bɛ k'i ye fu la i jeli ɲɔgɔn ni artiste ɲɔgɔn b'i dɛmɛ k'a baara bɛɛ kɛ bon o chance tɛ bɛɛ fana bolo i ma ye n tɛ kuma ni n yɛrɛ kelen ye quoi n bɛ kuma ni bɛɛ lajɛlen ye la majeure partie donc o gɛlɛyaba bɛ an kan et puis sisan n'i y'a fɔ mɔgɔw bɛna fɔ ko i donna mɔgɔw kun mara hali pour que ka se ka i ka musique yɛrɛ jouer a ka passer radio dɔw ni télé dɔw la normalement olu de kan ka droit sara mais anw de bɛ wari sara. awɔ wa hali Algérie an bɛ yɔrɔ dɔ la radio bɛ radio la télé bɛ télé la n'i ma wari d'a kan Algérie bɛ gɛlɛya dɛ. voilà donc o gɛlɛya baden de bɛ an kan. ne b'o kalama télé bɛ télé la radio bɛ radio la e de kan ka boli élément nɔfɛ mais ni a fɔra ko artiste yɛrɛ bɛ baara kɛ k'a ban pewu o kan ka ye yɔrɔ min na i n'a fɔ nin o dɛmɛni dɔ de ye
wariteli na sanu t'a la caman t'a la lolo t'a la nin bɛɛ lajɛlen ye dɛmɛ de nin bɛɛ lajɛlen y'a ye de ka aw ni développer mais n'a ma ɲa k'a fɔ ko baara yɛrɛ fana banna ko ka na n'a ye télé ko ka wari sara radio k'e ka wari sara an ni tun ye top yɛrɛ fana jateminɛ an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan top yɛrɛ tun ye fufu de a tusu ka fɛ top tun ye fufu de ni tun yera top la kunun tile n bɛ ka kunun tile de fɔ ni tun yera top la i bɛ top kɛ wa donbolo yɛrɛ bɛ tila ka segin ka d'i ma mais bi pour que artiste ka ye top la f'a ka donbolo de sara wa sira caman de bɛ yen wa fɛn caman de b'o yɛrɛ fana kɔnɔ ne ma f'i ɲɛna k'a fɔ ko tiɲɛ de ye diɲɛ jɔ wa tiɲɛ de bɛ diɲɛ wuli Fatim radio kunnafoni tan o yɛrɛ fana man di o tuma na an bɛ kunnafoni lamɛn an bɛ tila ka segin an bɛ tila ka don kumasoba kɔnɔna na an ka